Sinon, ça va? Voilà, ça va. Non, bon, à comme ça. Mais bien, tu es là. C'est vrai. Non, bien, mais tu es dans le boss. Oui, c'est vrai. Oh, mais tu es dans le Wallahi. Ah. C'est vrai, Jane. Wallahi, I know. Bara flene. Ni muso bi bolo ni bi taa baara la. I bi to ka temps dɔ di walasa ka to i muso kɔrɔ quoi. Voilà, o tile kelen tɛ foyi kɛ o. I m'a ye wa. Donc est-ce que dɔ tɛ da la? I ka da lajɛ. Jatigɛ mun na ala ne mun ne kɛla tuguni ala ne bolo ko ne kale mun ne mana ku dabila mais mun ye ni kusi ne ma tuguni ala wele a bɛna jigin ka kuma i fɛ kosɛbɛ kelen ni fila dɔrɔn ko ala ka sɔrɔ ala mako tɛ dalakan na yɛrɛ ala ma foyi Batuma e de ye fɛn ye donc k'i furula quoi a balila n'a ma balo cɛ Batuma e tɛ miiri dɛ e tɛ tasi Batuma e tɛ hɔrɔn ye ni de kun ye dalakan d'e ma n ko bɛna e furu i y'i to la k'i pan ka na furu mɔgɔ wɛrɛ kunna o kuma ni ne e mun fɔ e ɲinɛn'o quoi a kɛ ala kama mais kuma ninnu de foyi tɛ ne cɛ bɛ so kɔnɔ n b'i deli ne furula de n tɛ fɛ i ka ɲagami n ka furu la wa n bɛ min f'i ɲɛna i ka taa o de da ka di la i ka to ne ka da in na i tulo b'a la n tɛ fɛ ka kuma caman tɛmɛ i ni cɛ E mun na kana mali fosi n joli mun kuma na mɔgɔ si denmisɛnninw de tun dara boli la dɔrɔn n gɛn ka boli e joli mun ka da gosi ni ko ni denmisɛnninw de tun dara u bɛ balon ta ne bɛ ni denmisɛnninw bɛ balon la a bɛ da sɔrɔ n tagar'u gɛn ne mais e mɛnna o o kuma dannayabaliya don wa e mɔgɔ ma la k'i bɛ ne reposer n bɛ fɛ i ka reposer ka ɲa u ka taga n'u gɛn ne u ka taga fosi tɛ yen n y'a faamu
soni mo igala ne ngoni ba kono fe o kene bogoba kanu o jalane kanu ga koro femme dunya kadone jigi agoro jigi ga fisa dongile fay jigi ga fisa dongile fayo Ça va? Bogoba. Bato. Ni bogoba de ba. Ni ay kare kona bun fo de la. Aka juru jara ko ju. Ni fra nga ka do ngo sona ka taka. Aka ju nga fla fo. Imaya. E ba do. Bogoba te ya. Ma fo ka to ko de bogoba. Nede mo ngombe bisi wote meto wole to la siga so ngoni fo dam hayre Kana la mo lo mo ko jana sa. la mo ya to Malien be fakele bakele. Mo ba biya ke to ko ne muso di ya fo mo. Na so demba kulodo sama so ay doni fe on dam ne ka so ngo ko de jati. O wa nga juru fo. Wallahi ngata. Okay ni muso di ba. Ni muso di. Allahu akbar. Ni bana muso ma muso kalabanji ma ini mone muni bana muso ma muso dusukolonda ini mone muni bana muso ma muso mi ta yere don muso mi mamiri afala na timiri ambala ni gone moni va kono ma koni muso ye ja ima muso soro dunia shaga yongi ma muso soro dunia mari ni muso ye sunguru baye nek mi doni muso nga ga boje dungodo mi go kon yi muso ni sunguru badi e ga sigile nye laje ni kan ngoni fonda yikulo bala ni be ere ninno ni yeni ne bloke psika ne furi sare hali change o kulushi era madu ila fu parce que ba do ne bi cheba ko rodu ne ta jinge na ko ni be jingi nene ni min tale furu gana ebla adalano o kuma e ba furu wakati mina e kun da do iti jonga kile vega mana kuma kunta ka bonga de ni nana ni ne sababu la ne mana sababu la wale nana ngon fo de yama mi ne tabara jane bo fo hali shini mi ne jane bo fo e ba fo gonya ni gudu ni wa mi kile fiana ni se ga wuya ne de sa ko ni aso Boba ayo to ka fenjo mati kima basha kare ka taka bon fi ni ka taka bo efe awo ni ne muso bi e ba foko sunguru wado wo o shu fana ne fana ko do aka awo
ne fana de y'a décidé k'a fɔ n ko an ka bɔ nin ko in na an ka sɛbɛn kɛ donc a ka di i ka taa ka bɔ n fɛ yen quoi. ni ne ko n tɛ taa dun o tɛ se ka kɛ mais n'i ko i tɛ taa an ka ɲɔgɔn sɔrɔ da la. ne bɛ taa nka i bɛ hakili to a la ne bɛ segin ka na i ka sira tuguni. mɔgɔba ti fɛ ka i sen ɲin ka so bilen i y'a faamu wa. hali sini ne bɛ na i ka so ni sunkuruba b'i fɛ ne b'a fɔ. ti fɛ k'i sen ɲin ka so i y'a faamu wa. hali sini ne bɛ na i ka so wa an ka to ten. Mun kɛra? foyi ma kɛ. Dumi ka mun f'i ɲɛna? Dumi y'a f'i ɲɛna depuis a daminɛ Sabe. Sabe ne ye kuma bɛɛ lakali e ye depuis a daminɛ. Depuis ne bɛ ɲɔgɔn dɔn kuma min na Sabe ne y'a fɔ e ɲɛna. Kuma tɛ kuma ne ma min fɔ e ɲɛna. N ko karisa n'i ye ne ta ka ne to ni baara in kɔnɔ san 10 ɲinan kɔ ni fɛn o fɛn ye u bɛna fɔ de k'u bɛna kuma ta k'an sɛgɛrɛ. U sɔn b'a fɔ k'u bɛ défaut don an ka furu la. I ko ma k'i b'a kun. Layidu ka gɛlɛn dɛ. Ni hɔrɔn ye layidu ta i jija i k'a dafa. O de ɲɔgɔnna tɛ. Mais bi e b'i sigi k'i ɲɛkun parce que ko nin kuma in kɛra. non Batoma o tɛ sa. non Batoma o tɛ. parfois ko dɔw ka gɛlɛn quoi. ko dɔw ka gɛlɛn quoi mais ne de mana miiri a la quoi a bɛ n tɔɔrɔ dɔɔnin fana quoi a bɛ n tɔɔrɔ yɛrɛ de. I dun y'a fɔ ne ye k'i bɛ se k'a maîtriser mais n'i tɛ se k'a maîtriser munna i b'a kɛ? Munna i b'a kɛ? Munna i b'a kɛ? Ne bolo de ye kuma bɛɛ ɲɛfɔ e ye ka ban dɛ. Ne bolo layidu b'a kɔfɛ ka se bi ma i tɛ se k'a fɔ k'i hali kɛlɛ mɔna Madiden i yɛrɛ b'o kala. I ma deli ka bɔ baara yɔrɔ la ka na fɔ ne kɔ tile kelen. Hali kɛlɛ mɔna Madiden. Ne ye ko to e ta la ka ko bɛɛ to e ta la. I ye kuma fɔ parce que mɔgɔ mɔgɔ sera k'i bɔ kojugu sira kan k'i furu kana n'a ka so i kan ka ko bɛɛ to ta la. N'i ye gasi sigi ka ko bɛɛ kɛ ni mana mɔgɔ in minɛ ka na kuma dɔw fɔ e b'i sigi ka fasi o la k'i b'i ɲɛ kumu de kɔrɔ. e ma dimi yɔrɔ sa e ma dimi yɔrɔ sa kana dimi sa e b'a dɔn nin ko in filɛ nin ye ko in tɛmɛnen don quoi mais kokɔrɔ mana fɔ cogo o cogo la i b'a sɔrɔ i bɛ dimi quoi kuma dɔ la. I dalen de tɛ ne na yanni i dalen don n'a fɔra i b'a kɛ ji tɛmɛ sira de a tɛ foyi k'i la. non nin banna sa nin banna ne dimi t'o la walahi ne ma dimi ya ne tun bɛ kɛ miiri fɛn fitinin dɔ de la quoi i y'a faamu mais nin bɔ i hakili la quoi a banna quoi. Dumuni y'a f'i ɲɛna dɛ a kana segin ɲɔgɔn fila kan tuguni. mɔgɔ si tɛna se ka ne ni e fara sa. I b'a kalama ko de bɛ fɛ.
awɔ mun kɛra bɔgɔba i bɛ mun de kɔ n bolo ha i t'a kɛ ala kama i ka fara n'a kɛ fara ka bɔ i la ni tɛ foyi bɔ i bolo ne bɛ e yɛrɛ de kɔ ni mago t'i ka sanu na ni mago t'i ka wari la ne ko e de ne est-ce que i kunkolo ka kɛnɛ e yɛrɛ kɛcogo b'a yira ko fa bɛ n ka de la n bɛ min f'i ɲɛna ne bolo e ko ne ma ko ne ye sunkuruba ye minnu ma deli ka sunkuruba kɛ ne bolo e bɛ taa olu de nɔfɛ kɛ ne bɛ furu de la dɛ ne ka manamana kan fɔ nin fɛn na tiɲɛ don fa bɛ ɲini ka don nka n'i ye fa o fa ye ne na bi e kɛ fa don waati min na ne bɛ kɛ labɛn kɛ ko n bɛna e furu o wagati e bɛ kɛ ne janfa n bɛna f'i ye cɛ si bɛ ne janfa ko ne m'i ka ɲɛnamaya tiɲɛ wa muso si bɛ ne janfa ko ne m'i ka ɲɛnamaya tiɲɛ ɲama ni pɛrɛn bila tantɔ e ko janfa de yan e de fɔlɔ ye ne janfa e de tagara i kun fɛ i ka diɲɛ fɛ taga la n t'i yɔrɔ dɔn mɔgɔ min fana bɛ sɛbɛ kɔ o nana n ta k'an bila ka so ko jumɛn ani mele ne ka villa sa tiɲɛ don ne t'a la nka i m'a ɲini k'a faamu de wagati min na ne ko e ma n ko n bɛ n'e furu ne bɛ labɛn na ka se ka papiyew ɲini yaasa an ka furu kɛ ne to l'o kɔnɔna na ala nana n'a ka lajarabi ne minɛna ka datugu ni ne minɛna ka datugu o la Batoma e m'a ɲini ka ne yɔrɔ ɲini yɛrɛ wa e m'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ ne ka yɛrɛ fo e tola i yɛrɛ ma yɛrɛ sagokɛ la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i ye n jigila misɛnya e ni san jan bɛ nin kɛ e y'o bɛɛ de kɛ kaso la ayi kana fɔ ko n'o bɛɛ kɛ kaso la o ti ɲɛ sira la bilen bari e m'a ɲini k'a dɔn i bɛ mɔgɔ min fɛ i b'o ɲini i bɛ min fɛ i mana furu o ma ɲɛ wa n bɛ n kangarima da n ye ni cɛ nana a fɔ an ye n bɛ tile 3 de d'i ma o tile 3 kɔnɔ i ka se k'i ka furu san o tile 3 kɔnɔ ni m'i ka furu san ne nana i b'a dɔn k'a fɔ min b'a la wa a fɔ an ye ko ne ko n bɛ taa ka na n bɛna muso nɔfɛ ala ne bolo ko ne ka problème banna ja ne ka problème bɛ ka segin ka na tuguni ala mun ye nin kusi de ma ne bɛna ɲɛfɔ cɛ ye tuguni Mun kɛra tɔɔrɔ e kun ti yan dɛ ne donna ka mankan sugu bɛɛ bɔ fo kana maga i la i bɛ jaabi tigɛ e bɛ ka miiri mun na mun bɛ e hakilina na han be ne bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye bi o kuma tɛ ɲinɛ k'i ma basi n tulo b'i la i tagalen ko cɛ in bɔra cɛ jɔni i y'an kɔnɔ kuma ka ɲɛ ayi kuma ka ɲɛ bani sa kuma ka ɲɛ e ko cɛ jɔni fɔlɔ i y'an kɔni fɔla ye bɔgɔba a nana mun kɛ kɔrɔ ma fɛn k'i la dɛ a kɔni ye kuma caman fɔ ko jumɛn ne dun fana bɛ ka jateminɛ e la
furu bonya ye fɛn o fɛn ye furu hinɛ ye fɛn o fɛn ye furu jigiya ye fɛn o fɛn ye a si tɛ ne n'e cɛ tuguni i kɛmɛ k'i datigɛ ne la i tɛ n ka dumuni kɛ i tɛ n ka ji min yɔrɔ min ka di i bɛ bɔ i bɛ taga yen ne ma nafa ye furu sugu la ni n donna so kɔnɔ i bɛ bɔ ni n bɔra i bɛ don ne ma nafa fosi ye furu sugu la sɔnni a ka se ko dɔ ma komi ne nege tɛ e la bilen sɔnni ni cɛ in kana se ɲɔgɔn ma k'aw bɛna balawu kɛ ne nɔfɛ cɛ in dun bɔra yan ko de k'ale bɛ tile 3 di ne ma ko ne k'an furu sa ko ne de k'ale bɛ ko dɔ kɛ n dun b'a dɔn sɔnni o cɛ ne bɛ kariya aw 2 bɛɛ ko n bɛ taa n kun fɛ walasa aw kana se ka ko dɔ kɛ ɲɔgɔn na ne kan. Batoma i tɛ taa yɔrɔ si i ye ne muso de ye wa ne m'a fɔ n ko n t'i fɛ koyi Selima tile 2 in na ko yɛrɛ de cayala quoi i y'a faamu mais a ka di ne ye e ka nin bɔ i hakili la quoi b'i deli yɛrɛ de nin bɔ i hakili la tagali ko in to yen ne de y'i furu ne de ko n b'a assumer i ka passé n'i ka fɛ i ko kɛ ka tɛmɛ u kana dan k'a fɔ dɛ mɔgɔw k'a tugu an nɔfɛ u k'a kɛ film ye u k'a fɔ arajoso la o tɛna ne ba i la i y'a faamu quand même a bɛ digi mɔgɔ la quoi mais an yɛrɛ sigila nin kan ne yɛrɛ m'a f'i ye i y'a fɔ ne de bɛ ko daminɛ i y'a mɛn mais a ka di ne ye i ka nin bɔ i hakili la quoi mun ye bɔgɔba ta ye ne yɛrɛ bɛna o ranger ne b'o ranger k'i sen o la mais i tɛ taa yɔrɔ si i ye ne muso de ye o tɛ sa foyi i y'a faamu dimi ninnu dabila sa dimi o dabila tantôt parce que i bannen don ne ka fɛn bɛɛ la ni ne ye ɲuman kɛ o ye juguman ye ni ne ye juguman kɛ o tɔ bɛ juguya ka taga ayi sa ayi foyi sa non n t'a kɛ bilen sa n t'a kɛ bilen non ayi cɛ kana kasi kana kasi i y'a faamu fɛn min ye bɔgɔba ne yɛrɛ b'o régler e tɛ taa yɔrɔ si i ye ne muso de ye i y'a faamu i dari sa i dari adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ ko dɔ kɛ mɔgɔ i mana fili cogo o cogo n'i ka fili dɔn ka segin kɔ o de ka ɲi nɔ i y'a mɛn non foyi nin y'a bannen n tɛna n furugu i kɔrɔ bilen i y'a faamu fɛn min ye bɔgɔba ta ye ne yɛrɛ bɛn'o régler bi bɛɛ kana kasi sa kana kasi ne ne tɛ fɛ ka problème sɔrɔ ne kama sɔnni a ka se problème ma to ne ka taga an bɛɛ ka lafiya bɛ o de la n'i bɛ taa an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'i bɛ taa an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'i bɛ taa i fa fɛ an bɛ taa sigi i fa fɛ ɲɔgɔn fɛ yɛlɛ sa o yɛrɛ ka di o e ni ne mana taa i fa fɛ yen nɔ n bɛna to ka baro kɛ burankɛ fɛ o ka ɲi burankɛ bɛ t'i wuli ka di yan kana kasi sa kana kasi ban i y'a faamu minnu fusiri dan na gɛlɛya n'a na waati don i y'a faamu voilà.
sɛbɛn f'i ye i yɔrɔ janya ne na wa i k'i yɔrɔ janya muso la